nɛgɛ ɲɛ 17 bɛ baara pirelikaw fɛ Koro Banyangara mara la ni Bamakɔ o waati kelen na wula nɛgɛ ɲɛ 1 bɛ an yɛrɛ fɛ VOA soba kɔnɔ yan Washington DC an balimaw a y'aw bisimila VOA Banbara ka Malikura kunnafoniw kɛnɛ sigira bi araba Octobre kalo tile 8 san 2024 kunnafoniw lakumabaw o dɔw bɛna tali kɛ ninnu de kan. Mali jamana kulu min sigilen don ka wasadenw nɔrɔ bila n'o ye Conseil national de transition CNT ye u ka Octobre kalo barosigibaa sigi sen kan min kɛra kunun tɛnɛn wula fɛ Bamakɔ dugu kɔnɔ. Mariam Kuyate VOA Banbara tɔgɔ la ale bɛna o kunnafoniw walawala. Ɲinan san o kelen don sanji ka kasara ye diɲɛ fan caman fɛ i n'a fɔ Mali jamana kɔnɔna la ba belebele min bɛ Bamakɔ cɛci n'o ye fleuve du Niger ye ni dɔw k'a ma ko joliba o walankatara ka taa kalanso dɔ kɔnɔ min bɛ wele ko Karama n'a filɛ nin ye Badilabugukaw fɛ yen k'a kasara bɛna sɔn ka kɛ sababu ye kalan ka bali u fɛ kalo caman. VOA Banbara ka kunnafonidila Mokhtar Bari wulila ka t'i ɲɛda nin kalanso in kan ka fara a kalanso yɛrɛ ɲɛmɔgɔ ka seereya kan an bɛ n'u lase aw ma sɔɔni sisan jɛmukan kɔnɔna la. Waati yɛlɛma kɔlɔlɔ bɛ ka se Ameriki jamana marabolo caman kan. Fiɲɛ kolonba min b'i wele ko Ouragan Milton bɛɛ labɛn na k'i kunda Tampa ani St. Petersburg o mara fanfɛ yɔrɔw la. Nin sanji kasara in bɛna da tile 12 tɛmɛlen sanji kasaraba kan n'o ye Ouragan Eleni ye min ye kasara lase Ameriki marabolo caman kan. An balimaw a y'aw bisimila ko kura nin ye VOA Banbara ka Malikura kunnafoniw o kɛnɛ sigilen ye. An bɛ kunnafoniw datigɛ ni Mali jamana lahalayaw ye. Wasabulon kɔnɔna la tɔnkulu min ni o sigira n'a bɛ wele ko Conseil national de transition CNT olu ye u ka Octobre kalo barosigi kɛ kunun tɛnɛn wula fɛ min kɛra Bamakɔ dugu kɔnɔ. VOA Banbara tɔgɔ la Mariam Kuyate ale ye kunnafoni minnu sɔrɔ o kan an ko lamɛn. Ka kɛɲɛ ni bi ntɛnɛdonya ye min ye CNT maaw ye olu ka session budgétaire o baaraw nun dola wulada in na CICB kɔnɔ yan nɔ n'o ye Bamakɔ lajɛrɛsoba ye yaasa ka se ka faamuyali caman sɔrɔ u ka baaraw bɛna boli fɛn minnu kan. Bon, kumaw bolila fɛn caman ka session dayɛlɛli la. Session min don a consacrelen bɛ budget de la loi des finances maliyɛnw b'a fɔ ko budget munna parce que ni budget ma adopté avant le 1er janvier et gouvernement tɛ se ka baara kɛ ayiwa état yɛrɛ tɛ se ka fonctionner fo le 1er janvier k'a sɔrɔ budget yɛrɛ adoptelen don anw fɛ yalasa ministre des finances bɛ se ka disposition ta ka budget labila ministère ni organisme tɔw ye yalasa jamana bɛ se ka fonctionner cogo min na budget bɛ di mɔgɔ o mɔgɔ ma jamana ka foroba wari bɛ di mɔgɔ o mɔgɔ ma an b'a bɛɛ lajɛ de ka sɛgɛsɛgɛ k'a lajɛ n'a ka kan mun na a dira ma est-ce que a bɛ bɔli kɛ a tɛ bɔli kɛ est-ce que a b'u permettre u ka objectif atteindre o bɛɛ de b'a la baara min kalifalen don o la. A budget kofɔlen nafolo yɛrɛ bɛ taa joli la. Bon min b'an bolo sɛbɛn kan je pense que a fɔra conseil des ministres la a bɛ taa miliyari 300 ani 600 ɲɔgɔn na. CNT maaw ka ni session min bɛ tali kɛ nafolo min bɛna don jamana yɛrɛ ka baaraw dafɛ san 2025 kɔnɔna na a yirala k'a fɔ k'a nafolo kasabi bɛɛ lajɛlen ye malidenw de ta ye. Anw ka nin musaka min na mina a kuma fɔ jamana si ka dɔrɔmɛ 1 t'a la mais kɔrɔlen jamana tɔw i tun b'a sɔrɔ 100 sarada u tun b'u jɔ ni 20 fo ka taa se 40 ma mais nin maliyɛnw yɛrɛ de ye nafolo minnu bɛ bɔrɔ maliyɛnw kun n'a bɛ don maliyɛnw kungo da fɛ o de kuma belebeleba bɛ fɔ mais u ka bila u kungo la fɛnɛ nin kɔnɔna na fɛnɛ jɔda dɔw fɛnɛ bɛ olu bɛ kɛ ministres bɛ se ka wele k'u ɲininka baaraw kɛcogo la u bɛ se ka kɛ ni kuma ye a bɛ se ka kɛ ni sɛbɛndenw fɛnɛ ye ka lajɛliw fɛnɛ kɛ baaraw taabolo ye min ye donc nin wagati fɛnɛ de la yamara bɛ jamanadenw bolo u kana CNT mɔgɔw fɛ yen walasa kungo b'u da la gɛlɛya b'u da la ministres sɔrɔli ka teli nin wagati kɔnɔ ka tɛmɛ wagati wɛrɛw kan. Mali, Burkina Faso ni Niger ni jamana saba ka bolo di ɲɔgɔn ma okumu kɔnɔ a yirala k'a fɔ ko parlement bulonba dɔ bɛna sigi AES yɛrɛ jamanaw tɔgɔ la ni san laban in kɔnɔ walima sankura daminɛ na min lajɛrɛ yɛrɛ bɛna taa kɛ Burkina Faso kaw fɛ yen nɔ o kumaw yɛrɛ bɛ senna a session yɛrɛ senfɛ o de kama sa Burkina Faso Niger olu ye invité d'honneur ye k'o fara Turki jamana kan sabula o ye Mali dɛmɛbaga ye.
an k'a dɔn k'a fɔ CNT maaw ka session budgétaire min dayɛlɛlen filɛ a bɛna to senna kalo 2 ani tile 10 kɔ bɔɲɔgɔnkɔ la sabula baara caman bɛna kɛ u fɛ minnu bɛ tali kɛ jamana yɛrɛ kunkankow la lakana b'o la kalanko b'o la dunkafa b'o la o n'a ɲɔgɔnna caman. Mariam Kuyate ka laselikan don ka bɔ Bamako VOA Bambara tɔgɔ la. An to Bamako ɲina sanjiba min bɛ ka na Mali jamana kɔnɔna la a bɛ ka kasaraba lase i n'a fɔ a bɛ ka kɛ diɲɛ fantanw fɛ cogo min na o kama bajiba min bɛ Bamako cɛci ni a bɛ wele nanzarakan na ko fleuve Niger ni dɔw k'a ma ko ba joliba o yɛlɛnni kɛra sababu ye ka sigida caman dugudenw olu lase degun ma Bamako sigidaw kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Badilabugukaw fɛ sigida 2nan na kalanso min ni o bɛ wele ko Jalagun kan a yirala k'a fɔ ko sanji ka tiɲɛni yɛlɛnna nin yɔrɔ kofɔlen in na ko min bɛna sɔn ka kɛ gɛlɛya ye ɲinan san na ka se écoleden mɔgɔ 260 ɲɔgɔn ma. VOA Bambara ka sɛgɛsɛgɛliw senfɛ Moktar Bari ale wulila ka t'i ɲamada nin kalanso in kɔnɔ a ye kunnafoni minnu sɔrɔ Bamako an k'u lajɛ ɲɔgɔn fɛ. Jalagun kalanso min bɛ wele ko Karamaka ekɔliso n'o bɛ ba joliba camancɛ la Bamako o bɛ gɛlɛya la. Sanji labanw ye ji labɔn lakɔliso la ka kalanso caman tiɲɛ. Burulayi Konate ye kalanso ɲɛmɔgɔ ye. Bi kɔni an bɛ yan ji yɛlɛnna ekɔliso in na tiɲɛli fanga bonyana kosɛbɛ kama aw yɛrɛ ɲɛ b'a la cogoya min na an kɔni an ka kalanso 4 bɛɛ de binna olu kun jɔlen bɛ ni ga de ye an bɛ kalan kɛ ni ga de kɔrɔ maintenant o kalanso binna tɔ tora 2 dɔrɔn de ye sisan o 2 dun o tɛna se ka ekɔliden 300 o tɛna se ka olu bɔ walasa u ka kalan kɛ. Lakɔliso bɛɛ falen bɛ ji la o ye bangebaaw jɔrɔ. Olu caman bɛ k'o yɛrɛ ɲininka o denw bɛna se ka kalan daminɛ cogo min na tuguni u ka kalanso la. Bazumana Kumare ale y'i mɔnikɛ dugu kuntigi ye. A kɛra ka caman sarabatu ya ala nana n'a ka layi to muso dɔ bɔra faransi ka na ko mɛti o de nana ka na ekɔlidenw ni denbatigiw fara ɲɔgɔn kan ka tila ka dugukolo san mun na ka tila ka laban k'a jɔ k'a ban ka sɔrɔ ka denmisɛnw kalan daminɛ a la ka minɛ premier mani ma fo ka taa se mani ma a b'u kalan min kalanna u bɛ se ka taa don ba kɔnɔ donc n'o kalanso bɛ na o kɔrɔ ye ko an ka denmisɛnw ka kalan a bɛ dan jira donc o de hami ka juru na gouvernement fara kan yɛrɛ ye fɛn o fɛn na n'a ɲɛ ma ka dɛmɛ sɔrɔ maa o maa bolo ko ka ekɔliso in dɔ jɔ a bɛ dan ɲɛ. Walasa ka fɛɛrɛ ɲini joona Marie Garnier n'o ye nin lekɔli in daminɛbaga ye ale ye hakilina dɔ bila sen kan cogo min na maaw ka se ka wari fara ɲɔgɔn kan internet kan wasa kalanso ka dɛmɛ. Fɔlɔfɔlɔ denmisɛnnin u tɛ taa ekɔli la donc u bɛ kɔntalen don kojugu k'a bɛna ekɔli la sisan. Sisan san caman nana guna ekɔli bâtiment caman tiɲɛna quoi donc denmisɛnnin tɛ se ka na ekɔli la sisan ji caman de bɛ gun sanfɛ donc an bɛ mɔgɔ ɲini ni a bɛ se k'an dɛmɛ ka bɛ se ka kilasi dilan tuguni o denmisɛnnin bɛ se ka tila ka na ekɔli la. Burulayi Konate kalanso ɲɛmɔgɔ a ko gouvernement yi fɛɛrɛ min ta kɔsa in na kɔli tali la o kɛra ko ɲuman ye ka di olu ma. A bɛ welewelekan bila malidenw bɛɛ ye min bɛ se ka dɛmɛ ɲɛsin ni ekɔliso in na. A y'a ye cogo min na Karamaka école min bɛ denmisɛn 300 kalan a mako bɛ dɛmɛ la a mako b'aw la a mako bɛ malidenw bɛɛ la a mako bɛ kalan kanubaw bɛɛ la. Moktar Bari VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Bamako. An bɛ to sigida 4nan na Badilabugukaw fɛ yen ka kɛɲɛ ni sanji kasaraba ye min binna nin kalanso kofɔlen kan kalanso min n'a bɛ Jalagun kan n'a bɛ wele ko école Karama a ɲɛmaaba n'o ye Burulayi Konate ale b'an bolo nɛgɛjuru sira kan nin waati in na a bɛna ka na an ka ɲininkaliw bɛɛ lajɛlen jaabi monsieur Konate i n'u la. Ayiwa an bɔra sisan ka jaw lajɛ ja minnu ni olu taara tile 2 tɛmɛlen ninnu na an ka kunnafoni sɛnsɛnnaw fɛ kɛnɛ kan ye an ɲɛ bɛ ekɔliso yɛrɛ kɔni sigilen na ji kan an bɛ don minɛ komi bi ka bɛn tarata ma e bɛ se ka kunnafoni jumɛnw di an ma wulikajɔ jumɛnw sabatilen don a ko la. A diyara n ye déjà ne yɛrɛ bɔra ekɔli la n y'a ye k'a fɔ ji bɛ halisa a bɛ ka jigin dɔɔnin an n'an ka ɲɛmɔgɔw an kɔni an sigilen tɛ
ni ji ma se ka jigin ka bɛn ni kalanta ye an bɛ laɲiniw kɛ ka ekɔliso yɛlɛma fan wɛrɛ fɛ yanni ji ka jigin. Ayiwa an b'a kalama k'a fɔ jamana ɲɛmɔgɔw ye laɲini kɛ ka kɛɲɛ ni sanji kasara in ye min binna kalanso caman ka Bamakɔ sigidaw o kalanso dɔw hali ka fara marabolo kɔnɔnaw la min ye kalan tali lasegin kɔ ka bila fo Novembre kalo tile 4 na ɲinan san. E yɛrɛ bolo ka kɛɲɛ ni gɛlɛya ye min binnen don i ka kalanso kan n'o ye école karama ye aw bɛna se ka tali kɛ ka bɛn écoleden tɔw ka taa waati ma Novembre kalo tile 4 wa? An bɛ baara la ko kan walasa an ka se ka don ka bɛn ni Novembre kalo tile 4 ye. Labɛnw bɛ sen na komi Mukutari yɛrɛ y'a fɔ cogoya min na an ka ɲɛmɔgɔ fana ye dɛmɛ bila yɔrɔ caman. Donc o dɛmɛ olu an b'a miiriya k'a fɔ o bɛna se ka kɛ bɔda ye an bolo walasa an ka kalan ta ka bɛn ni tɔw ye. Ayiwa o dɛmɛ minnu n'aw y'o laɲiniw kɛ bɔlɔlɔ kan kɔfɛ aw ye dɛmɛ sɔrɔ jamana ɲɛmɔgɔw fɛ walima bɔlɔlɔ sira tɛmɛlen kɔfɛ ba ɲumankɛw walima jamanadenw minnu ye wulikajɔw kɛ ka na aw ma walasa aw ka se ka dɛmɛ kalan ka se ka taa Novembre kalo la wa? Bon effectivement gouvernement ye mɔgɔw bila ka na yɔrɔ lajɛ en même temps ONG ye promesse ta ye ko ni ji jiginna dɔrɔn u bɛna an dɛmɛ ka baara dɔw kɛ mais n b'a dɔn olu o t'a bɔ an mago bɛ bɛɛ lajɛlen ka dɛmɛ na walasa ekɔliso in ka se ka taa ɲɛ. Ayiwa ka da nin bɛɛ lajɛlen kan an kɔni b'a dɔn sanji tɛ ka kɔtigɛ fewu Bamakɔ a n'a lamini na wele kan laban jumɛn b'e bolo ka di malidenw ma? Ne bɛ maliden bɛɛ wele i ka plateau in kan an ka ekɔliso a bɛ situation min kɔnɔ a ka gɛlɛn parce que an bɛ kalan kɛ ga de kɔrɔ donc n'u sera k'an dɛmɛ an ka se ka kilasi ɲɛnamaw sɔrɔ pour que baara ka se ka kɛ condition ni ɲɔgɔnna wɛrɛ kana sɔrɔ o kɔni ye ne ka laɲini ye. Ayiwa an ka foli b'i ye kosɛbɛ dantɛ foli min na nin tun ye Burulayi Konate ka laseliw ye kalanso min bɛ Jalagun ka Badalabugukaw fɛ yen n'a bɛ wele ko école Karama ale ye o promoteur ye an ka foli b'i ye. An bɛ to Badalabugu hali bi ka kɛɲɛ ni sanji kasara ye min binnen don maliden caman kan sigidaw ni marabolo kɔnɔ nin waati laban ninnu na. Badalabugu sigida 4nan na hali bi bozo daga min n'o filɛ nin ye danganda la ni u sigilen don a bɛ ɲini ka san 100 bɔ a yirala k'a fɔ ko ɲinan ji yɛlɛli ɲɔgɔnma deli ka kɛ min kɛra sababu ye k'u ka sigiyɔrɔ yɛrɛ wuli ka bɔ yen pewu min degun fɛnɛ binnen don a bozow a n'a sigibagaw kan. Mohamed Danyogo VOA Bambara tɔgɔ la ale fɛnɛ wulila ka t'i ɲɛmada nin yɔrɔ kofɔlen in na maaw y'u ka seereyaw di ani gɛlɛya minnu b'u kan nin waati in na an ka jɛ an k'o lamɛn. A ka ca dɔgɔkun kelen ye bi bozodanka maaw Badalabugu kɔnɔna la dabu ye sunɔgɔtu ye sabula ji donna u kan wa hali ka u magow ɲɛ u bɛ o bɛɛ lajɛlen kɛ ji de kɔnɔna la i y'a ko min na an ka ale lamɛn. A ye degun min s'a ma an ka bugu u filɛ fɔ ji cɛmancɛ la an ka fɛn bɛɛ tiɲɛna asa an ka denmisɛnninw bɛ dalen don sumaya bolo. Tata Dambele ka fɔ la kabiri olu sigilen bɛ nin yɔrɔ kofɔlen na a ka ca san 50 ye u ma deli ka ni ɲɔgɔn ji ye mun ye tiɲɛni don u kun i n'a fɔ a bɛ lahala min na sisan. Tata Dambele. Ani ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ san 50 bɔ bi ji y'an ka so bɛɛ bɛ yen ɔ ji donna k'an mago bɛɛ sa so bɛɛ bɛ na so min bɛ na a ka ca so 15 ye a bɛɛ bɛ na ne yɛrɛ ta jɛngɛ man kan a ma bɛ fɔlɔ nka ji b'a kɔrɔ nka a ma bɛ fɔlɔ. Ji yɛrɛ ko jugu fɛ foyi tɛ se ka kɛ bozodanka na bi n'a ma kɛ ji o de kɔnɔna la hali ga o bɛɛ lajɛlen o bɛ kɛ ji la i n'a fɔ Jɛnɛba Kumare ale bɛ k'a ka tilela daga o sigi ji cɛla cogo min na an k'a lamɛn. Ji kɔni ye boso ta la mais ni kɔni tɛmɛna a da kan dɛ nka kɔni donna yɔrɔ t'an bolo ka taa yen an kɔni b'a ka tobiliw k'a la an bɛ fininɔgɔw k'a la an bɛ taama cɛla an bɛ don so kɔnɔ an kɛɲɛ ka fɛnw de yɛlɛ gabakuru sanfɛ alimɔriw yɛlɛ gabakuru sanfɛ n'an ka dalaw n'an dara sanfɛ ni sukura an bɛna ka na si a cɛrɛ ne yɛrɛ kɔni bɛ ka tobili bɛ kami ji bɛ sen datugu ne ye fɛnw layɛlɛ ka n ka tobiliw k'a sanfɛ. Bozodanga maaw kɔni olu dayirimɛ o bɛɛ lajɛlen o bɛ sɔrɔ mɔni de la walasa u ka dugu ɲama n'o ye Bazumana Kumare ye gɛlɛya min b'u kan bi walasa ka se ka jɛgɛ mɔ ale b'o ɲɛfɔ an ye. Nouveau dɔ bɛ yen ni jɛgɛ sera o ma an b'an ka dayirimɛ ɲini yira ka taa se
akabo nubura kana tamino nubu ko kaba dara amanga dara hime so yoro mina o bi ba donc fo tika so ba so tugoro naw ani le kono naw ani diga re ma delega zero ma diga bitai ora diga ta fam tumo bera ko diga tlaga ko ma diga ja ambi baraka hage mina ka so baɲumankɛ tɔn bɛ n'o tɔgɔ ko Open Mali ni Canada lasigidenso ka dɛmɛ ye olu sera ka musakaw sɔrɔ ka na dɛmɛ don ni maa ninnu ma fo u sigiyɔrɔ la. Njayi Maimuna Jara an ka lamɛn ale ye Open Mali o ɲɛmaa ye. Musaka ninnu an ye kit non alimentaire b'a la dumuniw b'a la minnu tɛ dumuniw fana ye olu b'a la donc dumuni ninnu olu ye ɲɔbɔrɔw ni malobɔrɔw ani tulu ani makarɔniw ani den dumuniw donc minnu tɛ non alimentaire ye olu ye baramaw bɛ se ka tobili kɛ minnu kɔnɔ ani dayɔrɔlakow dilanw ani dɛmɛw ani birifiniw ni fɛnw donc dɛmɛ ninnu ambassade du Canada de wari d'an ma pour que an ka se ka ni minɛnw san ka kɛ donc dɛmɛ ninnu wari bɛ u bɛ taga 12 millions ninnu hakɛya la. I n'a fɔ aw yɛrɛ ɲɛ b'a la cogo min na an bɛ ba Joliba de sanfɛ a bɛ fɔ yɔrɔ min ma ko Bozobugu Badilabugu o kɔni o maaw dabu ye bi nka sunɔgɔtu ye sabula ji a donn'u kan k'u mago bɛɛ sa wa olu yɛrɛ dayirimɛ o bɛ sɔrɔ i ka dɔn ka fɔ mɔni de la ji caya kojugu fɛ jɛgɛw yɛrɛ kɛra wa o dayirimɛ yɛrɛ fana o dɛsɛlen don ka sɔrɔ bi i n'a fɔ an bɛ don min na ko bi Mohamed Daɲoko VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Bamako. Ayiwa an balimaw nin bɛna an don an ka jɛmukan tako filanan o hukumu kɔnɔ o kama an b'a ɲini aw fɛ aw ka to an ka radio fiɲɛsiraw ni jabaraniso kan aw k'an bɛɛ sɔni. Abonné VOA Bambara WhatsApp la wasa kunnafoni fosi kana fɔ i kɔ o ka nɔgɔn kojugu i ka WhatsApp kɔnɔna la i bɛ taa statut lajɛ yɔrɔ la yen i b'a sɛbɛn VOA Bambara i b'an ka chaîne ye a kɛrɛfɛ i b'a sɛbɛn ne ko suivre i bɛ i tɛgɛ digi o kan o la fosi tɛ fɔ i kɔ i bɛ se ka kunnafoni sɔrɔ ka bɔ Mali la Laginɛ ani Burkina Faso. Kan dɔ bɛ yen a bɛ wele wusula min na ko kɛlɛ banna hali cɛ dusukun mana kɛ fara ye n'a y'a kasa. Fo ka taa se Sénégal ma. J'ai dissous l'Assemblée nationale. VOA Bambara ka WhatsApp kan farafinna ni diɲɛ kunnafoni fosi tɛna fɔ aw kɔ bilen ayiwa sɔmɔgɔ don dɛ a ci limanaw fana ma. Ka segin ka na aw ma ko kura a y'aw bisimila aw bɛ ka VOA Bambara ka malikura kunnafoniw lamɛn nin waati in na a ka jabaraniso ni radio fiɲɛsiraw kan an bɛ kunnafoniw kɔrɔtigɛ ka taa n'a ye diɲɛ fan wɛrɛw fɛ ani farafinna gun kan Burkina Faso jɛkulu maramafɛntigiw ye duguden mɔgɔ 10 ɲɔgɔn faga ni kunɲɔgɔn laban in na a yirala k'a fɔ ko waleya in kɛra u ka sugu kɔnɔna dɔ la Burkina Faso jamana o kɛɲɛkaɲan fanfɛla la o nɔgɔni fɛ seereyaw ani ka fara marabolo ɲɛmɔgɔw kan olu ye u ka seereya di AFP ka kunnafoni di so kan o fɛnɛ kɔfɛ a yirala k'a fɔ ko jamanatigi Capitaine Traoré ale ye wele bila sibiridon k'a fɔ ko sɛgɛsɛgɛli baaraw kan ka sigi sen kan fagali min kɛra Barça Lugo ani dangariliwale minnu bɛ sen na sɛgɛsɛgɛliw ka se ka kɛ a kuɲɛ la ka nɔminɛli kɛ an bɛ taa Senegalikaw fɛ yen bawo Senegal jamanatigi Basiru Diomaye Faye ale tun ye wulikajɔ hakilinaw sigi sen kan ale min sugandira u ka jamanatigisi kalata la marisi kalo waati ni kan 54 olu kɛlen kɔfɛ ka kala ta ye a ye wasabulon kɔni ci septembre kalo waati o kama an ye wele bila VOA ka lasigiden ma n'o ye Naman Jara ye ka bɔ Dakar ale fɛnɛ b'an bolo ni waati in na nɛgɛ kan a bɛna ka na an ka ɲininkaliw jaabi Nama i n'u la. Mariamu Inula, VOA Bambara tilebaga na lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen ni wula ni waati in. Ayiwa Nama ka kɛɲɛ ni wasabulon cili ye jamanatigi Diomaye Faye fɛ a yirala k'a fɔ wulikajɔw olu ni ɲɔgɔn sama-sama bɛ sen na politiki jɛkulu tɔnw olu ka fan fɛ o nɔgɔni fɛ politiki jɛkulu tɔnw ye u ka fara ɲɔgɔn kan tɔn belebele sigi sen kan walasa u ka se ka u ka yiraliw kɛ n'o ye nin waati in na sisan Dakar kunnafoniw bɛ cogo di? I y'a fɔ an bɛ waati min na kabini wasadenbolo cira jamanakuntigi sigi i n'a fɔ i y'a fɔ cogo min na Basiru Diomaye Faye an bɛ waati min na politigitɔnw ni farankan politigitɔnw u ni labɛnw de bɛ ɲɔgɔn na walasa ka wasaden kalata in labɛn n'a bɛ kɛ novembre kalo tile 15 nata la o kama an bɛ waati min farankan politigitɔnw ni politigitɔnw 41 de ka liste de kɛra kalata cakɛda fɛ n'o ye direction générale des élections ye an bɛ waati min na o kɔrɔ o 41 in olu de bɛna taa wasaden kalata in na o 41 in kɔnɔna na seji fana b'a la olu ta ma sendonkiya bawo u y'a jira k'u ma sariya labato an bɛ waati min na Mariamu o kɔfɛ
ka jira mɔgɔw la dɔrɔn k'a fɔ lisi minnu sɛbɛntiyara an bɛ waati min na politiki ɲɛmaabaw dɔ bɛ o ɲɛmaya la i n'a fɔ fanga mɔgɔw ka politiki tɔw Pastef Usmane Sonko b'o ɲɛmaya la ni wasaden kalata in na jamanakuntigi kɔrɔ yɛrɛ Macky Sall ale yɛrɛ fana senyera la a bɛ fana ka politiki tɔ dɔ ɲɛmaya la n'a tɔgɔ ko Tafu Walu Sénégal o kɔrɔ bɛɛ ka jɛ ka Sénégal ɲɛta sabati a b'o ɲɛmaya la o kɔfɛ Dakar fana mairie n'o ye Barthélémy Dias ale fana bɛ farankan politiki tɔn dɔ ɲɛmaya la n'a tɔgɔ ko Samusa Kadu o kɔrɔ ka danaya sabati jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ marabaga-jɛkulu kɔrɔ fana Amadou Ba n'a ye jɔyɔrɔ filanan sɔrɔ jamanakuntigi kalata tɛmɛnen n'a kɛra marisi kalo tile 24 ale fana bɛ farankan politiki tɔn dɔ ɲɛmaya la n'a wele ko nouvelle nama an ye an bɛ ka fɔ jamanatigi kɔrɔ n'o ye Macky Sall ye bɔra nansarala ka kulu dɔ la min bɛ wele ko Pacte de Paris ni dɔw k'a ma ko 4P aw ye kunnafoni jumɛn sɔrɔ o ko kan? Tiɲɛ de don bawo komi n y'a fɔ cogo min na wasaden kalata in de kosɔn Macky Sall y'a jira Faransi jamanakuntigi la n'o ye Emmanuel Macron ye k'a fɔ a ye danaya mun d'a kan ka sugandi ka bila 4P ɲɛmaya la n'a bɛ tali kɛ bɛnkan mun bɛ Paris jamanaw ani dugukolo o kan n'o ye sate ye fo sisan a ye ɲɛmaya in bila bawo a jamana yɛrɛ mako b'a la ka kɛ sebo ye wasaden kalata in na n'u y'a sugandi ka kɛ ɲɛma dɔ ye n'o ye farankan politiki ye Tafu Walu Sénégal ye o de kama Mariamu a ye ɲɛmaya in bila ye ka na wasaden kalataw k'a bɛna wasaden kalataw labɛn kɛ Sénégal. An ka foli bɛ nama ka bɔ Dakar. Ka tɛmɛ ni kunnafoniw ye an bɛna Ameriki jamana kan yan waati yɛlɛma kɔlɔlɔ bɛ ka bin Ameriki jamana marabolo caman kan kunnafoni labanw y'a jira k'a fɔ ko fiɲɛkolonba wɛrɛ min bɛna na ni sanji ye k'o bɛna sɔn ka na n'a bɛna wele ko ouragan Milton na Ameriki jamana kan yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Tampa ani Stetsonburg o fanfɛyɔrɔw la Floride o mara la ni fiɲɛkolon kasara in k'o bɛna da tile 12 fiɲɛkolon kasaraba min ye ouragan Hélène ye o min nana Ameriki jamana kɔnɔ n'a tɛmɛna Virginie fanfɛyɔrɔ la n'a kɛra sababu ye ka so caman ani maa caman olu ni bɔnɛ. Ameriki jamana kan yan sɛgɛsɛgɛliw y'a jira k'a fɔ ko fɔɲɔgɔnkɔ dɔ bɛ ɲini ka don Ameriki jamana ani Chine jamana ka magobatigiw ka baaraw ni ɲɔgɔn cɛ min bɛ tali kɛ bolimafɛnw olu bateri ko kun kan n'o ye bateri de véhicule électrique ye nanzarakan na o gɛlɛya baara minnu bɛ ka don Chine jamana ni États-Unis jamana cɛ o kunnafoniw bɛɛ lajɛlen ɲinini kɛra kala y'u fɛ n'a man jara VOA Bambara tɔgɔ la ale b'o lase an ma bamanankan na. États-Unis Big Rapids dugu la n'a bɛ Michigan mara la mɔgɔ hakɛ min bɛ balo a kɔnɔ a bɛ surunya mɔgɔ 80,000 ma dugu in kɔnɔ yan soroko fanba bɛ bɔ patikuri taji feere yɔrɔ de la nka chinois ka kuran baarakɛda min tɔgɔ Gotion kabini a nana a ye dugudenw tila jinɛ bɛ baara la an ka sigida la sisan Gotion baarakɛda in n b'a fɛ ka usine dɔ jɔ mara in kɔnɔ n'a nafolo hakɛ bɛ bɛn dolari wari miliyari 2 ni miliyɔn 400 ma walasa mobili minnu ni kuran bɛ bɔ u la k'u ka batteriw dilan o ye fɔɲɔgɔnkɔ nati dugudenw ni ɲɔgɔn cɛ Ala Lawson ye Big Rapids duguden dɔ ye o bɛna kɛ sababu ye sɔrɔ bɛ yiriwa Donald Helder sɔnna Gotion baarakɛda in nali ma Big Rapids dugu la komi an bɛ Ameriki dolari wari caman bila ka taa Chine jamana na a ka kan an ka feere ɲini walasa ko nafolo dɔw sɔrɔ kokura ko wari don Ameriki sɔrɔ ko la Donald Helder sɔnna Gotion baarakɛda in nali ma Big Rapids dugu la ne tɛ Gotion baarakɛda in fɛ fiyewu ne hakili la a bɛ jɔrɔ nati sigida matarafali la a bɛ se ka nani lakanako gɛlɛya ye fana lakana cakɛda min tɔgɔ FBI ɲɛma Christopher Wray ye kangari gɛlɛn da ka ɲasi Chine marabaga jɛkulu n'a ka kɛnyɛrɛye baarakɛdaw ma k'u kana États-Unis jamanadenw ka barikantanya jira u la ka lakanabaliya nati jamana kɔnɔ nka Gotion baarakɛda in ma sɔn ka VOA ɲininkaliw dɔ jaabi o siratigɛ la Gotion baarakɛda in sigira sen kan Chine jamana de la a bolofara dɔ bɛ Amerika n'a daga bɛ sɔrɔ Californie cakɛda in baarakɛlaw dɔw bɛ bɔ Chine dɔw ye États-Unis jamanadenw ye ani Allemagne Jacques Tellen ye Gotion baarakɛda in ɲɛmadankan ye Ameriki sahel yanfan na ma sɔn jalakilo minnu bɛ ka kɛ ka ɲasi a ka baarakɛda ma fɛn dɔ y'a to mɔgɔw dɔ kɔni y'a latigɛ ko Gotion baarakɛda in ye sarakabɔlan de ye k'a sɔrɔ an ka jago kɛcogo ni baarakɛda caman taabolo bɛɛ ka kan yan
Chine jamana ka nafolotigi minnu bena baarakɛdaw sigi sen kan États-Unis u ka kumaw fɔra kampaɲi in kɔnɔ jamana kunti kalata in na ɲina républicains ka cebo Donald Trump n'a ka ɲɛmadan kan JD Vance ye démocratiw jalaki k'u ye foroba nafolo di Chine jamana ma walasa kana baarakɛdaw sigi sen kan États-Unis. China is buying up Chine jamana y'an ka taabolo kuraw san a y'an ka dumunifɛnw san a y'an ka sɛnɛkɛforow san ko gosiyɔn baarakɛda in ye dolari wari $800,000 de sɔrɔ Michigan marabagaw bolo ani lempo juru bɛ se ka to a la fana i n'a fɔ sariya y'a jira cogo min na. Wala Michigan mara ɲɛmɔgɔ Gretchen Whitmer ani démocratiw ka politikitɔn mɔgɔw dɔw y'a jira ko dɛmɛ kɛra baarakɛdaw ye i n'a fɔ gosiyɔn walasa ka baarako nɔgɔya mara kɔnɔ o ka fisa ka taa kɔ kan. Mais kalo tɛmɛnen Michigan mara ɲɛma furumuso n'o ye Madame Whitmer ye k'u tɛ sɔn Chine jamana ka baarakɛdaw ma jango minnu bɛ mobili kuran laman dilan ko baw u b'u ka sɔrɔ nakasi i n'a fɔ u ɲɛ b'a la u bɛ ka min kɛ Europe jamanaw na. Kamala Harris démocratiw ka candidat jamana kunti kalata la u ka ɲɔgɔnyeba sen fɛ a kumana concurrence min bɛ États-Unis ni Chine jamana cɛ bi. Ne bena fɛɛrɛw bɛɛ kɛ walasa diɲɛ kɔnɔ Ameriki yɛrɛ ka fɛn dilannenw i n'a fɔ mansi minnu bɛ wele intelligence artificielle u ka san sɔrɔ Chine taw kan an bɛ tile min kɔnɔ bi. Mara in mɔgɔw dɔw bolo concurrence min bɛ États-Unis ni Chine jamana cɛ o bɛ se ka yɛlɛma dɔn baro kɛnɛw taabolo la. Al Lawson Big Rapids duguden kɛlɛ ninnu bɛɛ bɛ ka tali kɛ faso taabolo de la. O y'a to Chine jamana ko goyara mɔgɔw ye kosɛbɛ. Chine jamana ka baarakɛda in n'o ye Gosiyɔn ye Big Rapids dugu la o y'a to campagne sinsinnen bɛ yen kosɛbɛ. Républicains ka cɛbo JD Vance walasa ka kɛ jamana kuntigi dankan ye a tɛmɛna ni yen ye utu kalo tɛmɛnɛ. Sisan an bɛna Siyaka Tarawele ka farikolo ɲɛnajɛ o kunnafoniw lase aw ma. Senatɔlɔntan bunagun kan farafinagun kan Coupe d'Afrique des Nations CAN Maroc ba fila ni mɔgɔ ni duuru éliminatoire tile sabanan ani tile naaninan hukumu kɔnɔ Burkina Faso senatɔlɔntana cɛ kɔrɔbalenw étalons ko don forobatɔn o t'u ka kan ka na Bamako yan octobre kalo tile 10 san 2024 na ka na ka tile sabanan ɲɔgɔndan 10 Bamako yan nka o ɲɔgɔndan tɛna taa yan tuguni a bɛna taa 10 Côte d'Ivoire kaw fɛ yen munna o ɲɔgɔndan bɛ taa 10 Côte d'Ivoire kaw fɛ yen VOA lasigiden Wagadugu Kader Traoré bɛ ɲɛfɔli k'an ye. Ni octobre kalo in na Burkina Faso ka senatɔlɔntala sojigiw étalons olu tɛna se ka taa ni kɛ Bamako ka stade de 26 mars ra yasa an ka se ka faamuyali kɛ Mohamed Kofi Faso ka sojigiw ka jɛnkulu ɲɛma dɔ ye. C'est trop juste au fait parce que Mali a match le 11 et nous on doit jouer le 10. Mali tun ye ka senatɔlɔntan kɛ octobre kalo tile 11 anw ka ɲi ka taa ni kɛ octobre kalo tile 10 n'an ka ɲi ka kow bɛɛ dakelenya yasa Mali ka se ka taa ni kɛ tile 11 a bɛna gwɛlɛya kosɛbɛ. Ça c'est impossible, ça peut pas aller. Mohamed Kofi ka fɔtara olu ka ɲi ka taa ni fila minnu kɛ ni burundilakaw ye octobre kalo tile 10 ani a tile 13 natara olu ninnu gwɛrɛlen don ɲɔgɔn kɔrɔ kojugu. Donc du coup, on a négocié, on a eu o le kosɔn anw y'a yala Côte d'Ivoire lakaw fɛ ka se ka taa ni kɛ olu ka stade min ye Ebempe ye. Un terrain à Abidjan aussi. Là, on fait aller-retour en même temps à Abidjan. Burkina Faso ka senatɔlɔntala ɲɛmaw ko ni ni octobre kalo in tɛmɛna ɲɔgɔndan min bɛna kɛ novembre kalo natara olu bɛna sɔgɔ ka taa Bamako ka stade de 26 mars ra. Nin tun ye Kader Traoré kumakan ye ka bɔ Wagadugu Burkina Faso. Ka kuncɛ kafu farafinagun senatɔlɔntan ɲɛmayaso n'o ye Confédération africaine de football ye ale ka clubw ka ɲɔgɔndanw minnu bɛ ɲina saison 2024 2025 ko fɔ o phase de poule tirage au sort kɛra kunun ntɛnɛn octobre kalo tile 7 san 2024 na Caire Égypte jamana kan kafu jabala la Mali cɛbɔ fila Joliba Athletic Club ale ni Stade Malien de Bamako olu bɛ a kɛnɛ kan min ye Joliba AC ye ale bɛ Ligue phase de poule la ale ka kulu ye groupe D ye n'o ye groupe ye ka fara Joliba AC kan Tunisie Espérance de Tunis ka fara Égypte Pyramide FC kan ani Angola Skrada Esperança min ye Stade Malien de Bamako ye ale bɛ Coupe de la Confédération phase de poule la ale ka kulu ye groupe B ye ka fara Stade Malien de Bamako kan Maroc Renaissance Sportive Berkane ani Afrique du Sud Stellenbosch ka fara Angola CD Luanda kan VOA Bambara tɔgɔ la Bamako Siyaka Traoré kala seli don. An ye min sɔrɔ ka di aw ma bi o de tun ye nin ye aw ni ce aw ka kulomajɔ la aw kan bɛn.